Non, wallahi don't do what you do now. Can't forget to bolula. Fush woman you tana. Jigo kuntana. Wago kuntana. Alam tarochi wadayami. No, suti era fene. Fana wad fene. But I had to I'm not yet to win. I'm not our night. Major, none to solution of some hala. Imza dia? Ah, now. Borong ni Musa. Borong kan fanya tu ya. Ufun kitana. Ini mi fam na gura me di mo kuma. Masa ala ya fanya kan fanya ala. Gura era mi sumo na luanjila. Isufi era o ya na kana o so era ni. Ono solution era fruit ni bulu. Est-ce que mi suro so ro do la wada? No, le te so. Kwa don don be kuna daro mo fe. Do antoro fi wana mola tu nenu ya. Gura ya era fushi tana do. Ma. Iti era wabi na salati. O ya na ne tangu. Ancora come gran frère, non con il deve come una deve con le vere da oppure wallahi solution futi ni do. Ono do ne te fu so ga je. Ma ne ma ga na fantari ni wa ne ma ti ga ni wa ma du ma ni ani. Ah da le ti le. On peut le dire. On na le ti fa na. Ouais les jeunes, Abedi. Quoi vous ça bien? Ara dori. Oh ouais, allez au moins si non des choses à la fin sur les toits une fois et regarde naje. Mais c'est comment ça? Na aya ke tamo ko na fogo una so na so kwa. Ah ba mo beto no ne ko dati mi do ma asira de biriru. Aya dati mi na ko ko mi no se. Moro fungi ne tambu. Ne so tiya, ne te so tiyo. So tigi ni agence mo ko de ba kan bege mo ngaya. Ko ka fere ke wa bo so no ko parce que sara te ka ke. So jogo e buri ati ya do sara ka so la. Mais o wa no te ka sara. Aka jete mi ne ke. Ati ki be bolo duri. Ah, il y a agence à me voler. Ça fait combien de mois maintenant? Oh, il va attendre. Hein? En matin 5 mois. 6 ans, on va suivre mon au traçage. N'est-ce pas? Agence civile. En soutien. Ou pas faire mes gamins. Bonhomme, mais il y a la voix. N'est-ce pas? Mon contre tient où est? Oh, regarde, on va regarder. On me parle autour d'une canne. On fait la parole de maintenant. On va là, on va suivre mon aïe, on va retourner pour la jeune préférée. Hein? Vous êtes des jeunes? Oh, regarde moi. Patron, il dit là. Il y a que les bouddhas. On a sur une yaki de bouddha. Il dit là. Donc, il y a des moulins. Ça va dire. On a sur une yaki de fleurs. D'accord. Pour l'instant, là, on a 5 jours. On va nous clé de roue qu'on a mis. On te fait chier, moi. À fond, les règles, n'a-t-il dit. C'est-à-dire, pour l'instant, là. Donc, 5 jours. Nous on a 5 jours, 50 jours de Maula Bo. Maula, on dit, Mana Pola, on série de fois, Maula Borek. Comment t'as donc, Yanoche, I will have run into a flow. Parce que on a run the Garatica, out of Warsara, I've been out of Subla, condition mana. O mine, I will have run into a flow. I will run the manche. No, I will have run into it. Tom to the left, I forget one. Ni wani segna kana mina la je yan sen juru nya dafa mina la je na so ron mani to aikene abe gida o mare d'accord corona era mo corona no corona ta que la vare Indo wallahi. Mais on va dire un tout wa ko le clip là. Ah bon. Ah regarde les bien regarde ta ko. Anje te la la. Le souffleur.
ka on kana yo aw sigila ay mi sigia sigila ka adama ba churi ini do wani kor basti itu na bashi be aha bashi akadia ma kombe ajan si mo bora an yi su ta fulala ruwanci aha kuma do fa aha ajan si mo bora ko so kalu la na ko kalu ajan si mo bora bora yoro mutra kan abo so na biya da wa ma ra wuti wa nyama wa kili do dama kuma na ko fa da te ya fi wa nya na ko wa su do ra yoro na na wuti do dama ya ni kili do chama su so fa wa na wa ni y'a faamuya azan si mɔgɔw de taara k'a ka bɔ quoi ko kalo juru yɛrɛ la o la wari yɛrɛ foyi tɛ yen n'an bɔra ekɔliso la an ka tɛrɛbiya la sɔgɔma n'an tɛ taa ekɔli la don min na an bɛ taa manebura kɛ an yɛrɛ b'o wari an ka dumuni sɔngɔ n'an fɛnw de tɔn foyi tɛ an bolo. ok n y'a faamuya o tɛ problème ye sisan n bɛ azan si mɔgɔw wele awɔ n bɛ seko k'a la quoi problème foyi t'a la n bɛ seko k'a la i y'a mɛn. Majansi mɔgɔw wele ka kuma fɛ an m'a fɔ ko a ye tile 5 de ma n bɛ kuma fɛ n'a kɛra cogo min n bɛ retour k'aw ye problème foyi t'a la n bɛ kun seko kɛ n fana seko ye min ye n b'o k'aw ye sabula aw fa ani ne an tun bɛ baara la yɔrɔ kelen komi ale tun ye chef ye donc an tun ye ne yɛrɛ tun ye chauffeur de donc n'a ko bɛ tantɔ ne bɛ n seko kɛ problème foyi t'a la n bɛ tila ka agence mɔgɔw wele a ka numéro yɛrɛ don n b'a wele n bɛ négociation kɛ quoi n'ala sɔnna ma mais gɛlɛyara dɛ problème t'a la ok awɔ n bɛ tila ka wele n'a kɛra cogo min n bɛ retour k'a ye a ye seli in bila awɔ mɔgɔw bɛ tilen ka na yan cɛ ninnu ka situation ninnu kana na kɛ ne bolo problème dɔ yɛrɛ ka kɛ i n'a fɔ ne y'u fa de ne t'u fa yɛrɛ parce que n'i nana nin ko ja ninnu na tan sisan u bɛna problème u bɛna yan ko tɔnɔ a donna tan a bɔra tan ne dun fa dɔ wɛrɛ t'an cɛ an tun ye baara ɲɔgɔnya de kɛ a banna ko mana gɛlɛya cogo cogo aw bɛ segin ka taa village la duguba tɛ bɛɛ sigiyɔrɔ ye o aw bɛnkɛw bɛ village la yen aw fa ka mɔgɔw bɛ yen nɔ aw ba ka mɔgɔw a bɛ taa yen siɲɛ kelen non c'est pas bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ duguba kɔnɔna ye quoi mais bɛɛ ko k'i ka sigi yan hali n'a sɔrɔ i fakɛ nana i fakɛ kun sigilen don yan ni dɛsɛ kɛra aw bolo banna aw bɛ ka location ta aw dɛsɛr'o la aw bɛ segin ka taa village la o ka fisa ni fɛn dɔw fana ye quoi aw ka to maɲumantɔko la mɔgɔw senkɔrɔ quoi vraiment ne tɛna nin diya o la quoi ni aller retour ba ninnu ne fɛ yan ne tɛ na jɛni nin quoi o yɛrɛ kunkolo chauffeur jo ne ko a ye minɛ ninnu bɛɛ labɔ foyi foyi tɛ kɔnɔna in na bilen parce que kuma caman tɛna kɛ kɔfɛ k'a fɔ ko aw ye fɛn dɔ pɛrɛdi kɛ yan nɔ dɛ aw ka fɛnw bɛɛ labɔ wa j'ai dit bien aw bɛɛ labɔ d'accord donc voilà merci Le Stifleur. Comme on dit non. Ils sont. Ça va? Oui. Ah aussi. Non, c'est. Corbassé. Wow. Alors aussi. Corbassé. Et ton pas chivé. Ça va? Ahora nada o longo. Ah.
ma jamu ma de o ye chogoli ya gana biara gana ka ma fine be fikira aga agence mo gonma oh chene reng na ku wele no donc ya bien nga boko oh mais jo mena che wele ko numéro ne te 74 de oh non oh là là Allô? Ah oui, on est à l'agence Tchaïne, même à la Warmine. Ouais, ça va? Avec toi, Corbaste. Ouais, non, ouais, baraka ni wodo de ndu, ouais, tonto ko a la boso kono. Donc, bah, fait là, donc, moi, m'boula quoi. Nous, c'est cassé ça. A ka 5 mois sisan ne yɛrɛ y'u toléré comme denmisɛnninw ni wayi fɛnɛ ne dɔgɔninya bɛ s'u ma. Et 5 mois? Non, 5 mois, ça c'est trop. Bon ne y'a négligé an ye ɲɔgɔn négocier fo aujourd'hui. Bon sotigi bɛ ka mankan kɛ an yɛrɛ bɛ ka agence fɛnɛ b'a la ka mankan kɛ bon ne min ye wari minɛla i b'a ye ne de bɛ kɛ mɔgɔ défauteux ye. E yɛrɛ ko k'e tɛ se ka fɛn k'o la bon a kɔni ko bɛ nin position de la. D'accord an bɛ kɛ wagati kɛ dɛ problème t'a la. Ka tile yɛrɛ. Ala ka tile yɛrɛ la fichon a gɛlɛyara dɛ. Et 5 mois kalo 5 cɛ o cayara dɛ. Ne yɛrɛ kun bolo n ko kalo 3 kalo 2 ninnu de don donc ne yɛrɛ kun b'a wari sara a b'a essayer ka dɔɔni kɛ so kɔnɔ quoi. Mais comme a bɛ nin cogo la donc aw kɔni a bɛ yɔrɔ wɛrɛ de ɲɛɲini sa sinon ninnu kɔni tɛna sɔn bilen ne ka kuma ma bilen quoi. foyi t'an bolo wa kelen ala t'an bolo hali so yɛrɛ an ye yɔrɔ ɲini a bɛ wari ye ne bolo tɔnɔ. Ok problème t'a la ne kun kan ka kalo 1 ni kalo 2 min sara donc ne kɔni bɛ se ka kalo 1 sara aw ye quoi donc o yɛrɛ la a b'aw jija ka taa yɔrɔ ta yɔrɔ min yanfɛla ka jan quoi sinon agence mɔgɔ ninnu ne y'a territoire dɔn i b'a ye u b'a kuma gɛlɛya quoi a y'a faamuya. mais tɔnɔ an faw bɛ to k'a fɔ an ye dɛ k'a ka terrain dɔ kalifalen b'e bolo mais n'a ma ɲa nin kɔ an tɛ dɔ feere k'a kɛ ka so dɔ jɔ walasa an bɛ se ka don o kɔnɔ. Bon il faut que ka so min bɛ ne bolo terrain kelen de don i y'a ye terrain kelen de don mais n'a ko ko k'a d'aw ma problème t'a la terrain kelen de kɔni don problème foyi t'a la mais n'a ko ko k'a d'a ma problème t'a la. mais an bɛ to k'a fɔ an ɲɛna ko terrain ye terrain 5 non terrain kelen de don problème foyi t'a la i y'a faamuya voilà an b'a kɛ ten. A bɛ taa ok problème t'a la. Mais jɔn de y'a fɔ ninnu ɲɛna k'a fɔ ko u fakɛ ka terrain bɛ ne bolo mais c'est pas possible quoi. Non o terrain 5 ne dɔw feere n ye dɔw di buranakaw ma n yɛrɛ bɛ dɔw kɔnɔ o kɔni hali u k'u jigi b'o kan u ka terrain tɛ n bolo a kumakan duman yɛrɛ tɛ n na n yɛrɛ kun kan ka kalo 1 kalo 2 min wɔɔrɔ di ne tɛna ci bilen yɛrɛ n bɛ n yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ni téléphone tun tɛ fankelen fɛ mais ça c'est des conneries o de la quartier kɔnɔ nafigi dɔw bɛ yen nɔ quoi ka to ka taa kuma dɔw denmisɛnninw tulo la kuma minnu tɛ tiɲɛ aw ma prévu sɔrɔ kuma minnu na o de bɛ na nin ko ninnu ye quoi mais nin solution bɛ ne bolo quoi nin solution ɲuman bɛ ne bolo u ka se ne ma se na k'a fɔ ko terrain ko walima donna ta bɔra ta n bɛ tiɲɛ f'u ɲɛna quoi. sa o poitrine wala ni kushara tɛ tɛmɛ nin na mais u fɔ don a fɔ ɲɛna ko terrain n'o bɛ se ka kɛ cogo di mais saya fana mɔnɛ ye quoi sinon n'a sɔrɔ nin bɛ bɔ n ka terrain papier de la mais kɔrɔ o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ hali i ma se k'an don i ma n ka ekɔli wari sara o ka bɛɛ cɛ ma mais fɛnɛ hali an ka taa i ka si yɔrɔ d'a ma an fɛ an fana ka si fɛ yen o fana tɛ se ka kɛ fɛnɛ hali ka so dɔ k'an bila so dɔ kɔnɔ an k'an yɛrɛ dépend n'o ye o fana si tɛ se ka kɛ quoi. Cɛkɔrɔba in kɔni mɔgɔ jugu tɛ tɛmɛ nin na.
Bora k'an bila bɔlɔn kɔnɔ ten tɔ dɔrɔn nin y'o dɔrɔn de quoi a b'a bolo walahi terrain duuru a papier de dira ma mais i b'a dɔn fɛnɛ an sɔrɔ fɛnɛ ka dɔgɔn Musa. Kɔrɔ komi e ka kalan avancé len don dɔɔni i kun ka a lajɛ hali n'an sera ka taa agence la ka taa kuma ɲɛfɔ a dɔw la ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Bora lycée terrain bora ni kulusari n'an taara n'a agence mɔgɔ ne kɔni ne sirannen don a kana tila ka taa ko dɔ kuruti caya k'a fɔ k'a b'an dabiri tuguni. Kɔrɔ an ka taa chance lajɛ i ma tu min gosi i tɛ se k'o kɔnɔ ko dɔn. Ok ni ko ten an ka taa lajɛ. An ka taa lajɛ a bɛ se ka joli muso. Le siffleur. Ça va? Fisson. Moi aussi. Akadi kon. Ok, problème là aussi. Comme mais sans faire salon de kono. D'accord. Bon do sigile no kan kono. On mina le naso bashi wonde. Non, bashi. Bashi de comme il yakli bala il la ni wule il la do wule dem seni no ko la so sarako. Agence mon. Ah, c'était toi? Ouais, c'était moi. Ah, et ça va? Ça va. Comment vas-tu? Ça va. Famille non, bashi. Ça va. Au fait, où c'est là moi? Ah ko avec moi do fen mo do ne ira ngona parce que way bol ko fe ko lu fani e mi bara ngi ngon fe effectivement donc ko tonton ni yo ro ko tina ko ni ko jade no ira fo fena ko san fa ga ba ko u fa tere no fen un kalfali mi ema donc ko sisa ko comme situation que la no mi ra bolota ko fa ga do fere ala ka dojo komi o fana yan agence ga baraw ye an agence ga baraw ye an bɛ terrain feere an bɛ terrain jɔ an bɛ sanu kɛ an bɛ feerew kɛ. N y'a faamuya. N y'a faamuya. Sisan terrain min bɛ ne bolo n'o y'u fari ka terrain ye dɔ de nana a pan ka jɔ k'a fɔ ko o y'ale ka yɔrɔ ye. Donc an ye tribunal ni mairie ni fɛnw bɛɛ kɛ donc sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko cɛ de ta ye yɔrɔ ye ne yɛrɛ kun ka dɔ bɛ terrain na mais ne obligera ka to cɛ in bolo quoi o de kɛra a ko bancogo ye quoi voilà terrain kelen de kun don ja o kun ye dɔ ka terrain quoi yɔrɔ u bɛ taa terrain feere mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba ma. Ko c'est un problème yɛrɛ bɛ k'aw la a bɛ problème dɔw bɛ mais comme aw yɛrɛ ko la légine comme ko bɛ nin cogoya la anw yɛrɛ ka agence ka fanga yɛrɛ dɔw de sabula jɔyɔrɔba b'an bolo dugu in na sisan jamana in kɔnɔ papier sɛbɛnlamaw b'an bolo an enregistrelen don jamana yɛrɛ ka so sariya so caman na donc comme an fana ka baara tagabolo b'o cogo in na ani fanga b'an parce que anw ka kɛlɛ dɔ de ye nin ye ne ka nin min fɔ nin ye bi tantôt nin y'an ka kɛlɛ dɔw wele de bi sisan ni mɔgɔw ye aw ka fɛnw taraki u ɲagami dugukolo ni fɛnw donc an ka base yɛrɛ de non ça c'est bien ça c'est bien ça c'est bien donc an yɛrɛ ka base mais comme ko min cogo la e yɛrɛ ka fɔ bɔra ka fɔ cogo min na sisan ko e jɛna ko ka to a bolo mais normalement comme sariyaw de bɛ dugu la fɛnɛ ko n'u tagabolo don n'u tɛmɛ siraw don a kɔni kun ka di ne ye n'i sɔnna ne kama anw ka komi anw ka agence ka baara de ye nin ye olu kɛlɛ ninnu ye k'a sen yurugu ni fɛn ninnu an yɛrɛ b'i dɛmɛ an b'a sen pour que nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ hinɛ kama an bɛ jɛ an b'a sen. Ok problème t'a la n'i y'a faamuya ne ye kɛlɛ min kɛ ka ban fo sebaaya kɛra cɛ ta ye aw bɛna fara ne kan an k'o kɛlɛ lawuli kura ye k'a récupérer k'a di denmisɛnnin ninnu ma bon par ne bolo nafa t'o la bilen parce que Mali justice ye min d'an ma don nin ko in na mais a ko banna ka ban quoi
ne yɛrɛ t'a dɔn dossier yɛrɛ bɛ yɔrɔ min bilen quoi i bɛ se k'i lafiya han i ŋaniya ka ɲi dɛ mais komi n banna o banna ka ban quoi. Bon an b'a kɛ cogo min na sa komi e yɛrɛ ko ko sebaya taara cɛ bolo ko e dɛsɛra y'a yira ko kɛlɛ tiɲɛn'i bolo komi olu ne bi ne fana bɛ n dalakan dɔ la anw ka agence n bɛ don denmisɛnnin ninnu jigiyɔrɔ an bɛ kɛlɛ in sigi ka taa fɔ a dan o kɔni kun ye ne ka laɲini ye wa fana i bonya ko kuma in na komi anw ka temps ka chargé len hali sisan sa rendez-vous bɛ nin dɔ cɛ n bɛ bɔ yan san kan ka taa yen nɔ mais n kɔni bɛna fɛn kelen f'i ye ni denmisɛnnin ninnu hali ne dɛsɛra kɛlɛ in na ne bɛ don ninnu jigiyɔrɔ an ka agence an bɛ taa fo o bu. Ok, problème t'a la. Ala ka ɲininka. Mais tonton ko ne yɛrɛ ko mun ko a ka terrain 5 o terrain ye terrain 5 non han o de fɔra an ɲɛna dɛ o terrain 5 ko terrain ye terrain 5 o maa b'a fɛ ka ne kɛ nkalontigɛla dɛ n ko terrain bon i ma denmisɛnnin ninnu ye n ko terrain kelen de don ne yɛrɛ de y'a tile kɛ ka taa justice ni fɛnw na an ka mankan kɛ parce que ne yɛrɛ kun ka wari bɛɛ terrain na quoi. Bon problème t'a donc aw bɛ ne kɛ nkalontigɛla ye quoi k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko terrain 5 chef non jɔ n'o de don c'est bon ne yɛrɛ ta tɛ terrain ko kuma la bilen a kana se yan bilen ko terrain ko kuma t'a fɛ ka mɔgɔ si so kɔnɔ yan bilen ko terrain ko kuma baasi t'a la n y'a faamu e min ye agence ye i bonya bɛ ɲɔgɔn kɔ c'est à dire n t'a fɛ k'i sen yan bilen n'i sera yan tuguni ka sɔrɔ n ka autorisation tɛ ici moi je suis chez moi n'i sera yan bilen ka sɔrɔ n ka autorisation tɛ dɔrɔn n bɛ convocation d'i ma. D'accord, problème t'a la. Voilà. Bon moi aussi je te promets mo promesse kelen tɛ ye bi ne ni e yɛrɛ cɛ tɛ bilen dɛ mais nin denmisɛnnin ninnu kama an bɛ dossier in sigi hali n'a sɔrɔ terrain ye ko hectare tilancɛ ye an b'a bɔ. Ok o bɛɛ y'aw kungo de ye mais aw kana se yan bilen problème t'a la voilà allez n kana aw se yan bilen ko terrain ko kuma dɛ terrain tɛ n bolo a kumakan duman tɛ n da n t'a fɛ ka n tɔgɔ mɛn terrain ko kuma la bilen voilà e bɛna mɔgɔ sigilen da dɔ kuma na aw nana diɲɛ kɔnɔ don jumɛn k'a bɛna kunun kuma fɔ an ye ko terrain 5 terrain 6 n'aw jigi ne yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna min fɔ nin ko in na quoi dɔ ka se yan bilen ko terrain ko o tigi b'a si ka so. Mon mère, il m'a miré à mon mère. Ne ngolo dia fla kalfe la mon mère. Tira la ne dare la mon mère. Kanga du ngolo be kalfe la. Mon mère ne de ma do. Ne nga bien be de ma. Mon mère, est son nga ngane la tira la mon mère. Ne de me yol la. Mon mère we fala to ala du gono. E ma miri dɛ e mi miri ne cɛ jɛ ma e mɔmɛ se tɛ ne ye dɛ e tun bɛ ne sɔn ka ne wolodenw na dɛ mɔmɛ e mɔmɛ. Le siffleur. Si la taa kɔnɔ yanni ka dɔn ça va. mɔgɔ min i kɔrɔ la wa. e mun den sugu de e ti se ka fɔ ko mɔgɔ bɛ da la kan ne kɔnɔ e t'a dɔn ko ye nɛni na k'a fa tigi ye kɔngɔji bɛlen don ko n bɛ dumuni na. mɛtɔrɔ famana mɔgɔ de don. tɛni de b'a la. tɛni de i bɛ taa sɔrɔ an ka baarakɛyɔrɔ garidi dɔ la k'a ka don
Calado. Le Stifler. Ça va, un petit patron. Adori. Basfeti. Iya Benissimo. Antu. Ah, no, barga. Ah? Barga. Antu du ça. Non, barga. Tika do la trop. Barga. Ok, ici. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Alors, Basti, awaka. Basite, Ala kana ke bashi. komi ni mɔgɔ tun bɛ dugukolo de la dɔ y'i ko fɔ n ye tiɲɛ yɛrɛ la ko i ye mɔgɔ ɲɛnama ye donc ko dugukolo ta fanfɛ nɔgɔ dɛnɛ caman ni fɛn k'i b'olu dɔn kosɛbɛ bon komi an ye mɔgɔ ye an tɛ mɔgɔ sigilen ye an ye tigilen an ye famana mɔgɔ dɔw ye donc ne tun b'a fɛ ka n ka famille de to ɲɔgɔn kan donc a lajɛ ni dugukolo dɔ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ diya ne ye mais sigida in na n b'a dɔn i kɔni i dɔnnen don kosɛbɛ. Ayi mɔgɔw ka danaya bɛ n kan yɛrɛ yɛrɛ. O diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ sabula a dara ne mɔgɔ tun bɛ dugukolo la n sera ka dɔ sɔrɔ a la a bɛ diya ne ye. N y'i ka kuma faamuya i m'a fɔ i mago bɛ dugukolo la nka ne tɛ dugukolo ko fɛn kalama sisan n terikɛ dɔw tun bɛ yen ko fɛn Sanogo mɔgɔ caman tun b'a dɔn. Sanogo. Awɔ n terikɛ dɔ a fatura ale de tun bɛ dugukolo ko affaire ninnu caman kɛ dugukolo tun b'a bolo quoi sinon ne tɛ foyi don dugukolo ko la. Ale tun bɛ sigida in fana na yan. Awɔ ale tun bɛ yan a ye den sɔrɔ yan nɔ musow fatura a y'o kɛ. Du in yɛrɛ kɔnɔ yan quoi ou bien ale tun bɛ. Ayi a tun tɛ du in kɔnɔ yan a tun tɛ du in kɔnɔ yan. Baasi tɛ n y'a faamu. Awɔ. mais n'i sera k'an dɛmɛ a la a bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ. Patron tiɲɛ yɛrɛ la i nana se ma k'an bonya a diyara n ye mais dugukolo ko kɔni na n'i t'a fɛ k'an ta don dugukolo ko foyi la bilen. Dugukolo ko mankan ka ca kuma misɛnnin ka ca kojugu ne ye sen bɔ la n terikɛ n ye min f'i ɲɛna n terikɛ in de tun bɛ a kow kɛ quoi. Awɔ mais i bɛ se ka se dugutigi ma walima i bɛ se mairie la quoi. Mairie la. Awɔ n'olu ye min d'i ma o bɛ sɔn ka kɛ jɛlen ye. mais ne bolo olu kɔfɛ est ce que i bɛ dɔ dɔn min bɛ se ka a ko ɲɛnabɔ fɛrɛ la i bɛ maa min dɔn quoi i ka danaya bɛ maa min kan. Fama walayi n tɛ mɔgɔ dɔn sinon n b'i dɛmɛ i ma sɔn n ka to la dɛ ou a tɛ to dun. non ne ka ɲi. Ok baasi tɛ. bon o de tun bi. Ok n bɛ na sɔnni n bɛ sira ɲini. Merci beaucoup. merci yɛrɛ. Bonne journée. Merci à vous de même. Ala ka tile yɛrɛ. Amen. Jɔn y'a fɔ nin ye ko ne bɛ dugukolo ka fɛɛrɛ kɛ tentigi kana fɔ n ka du kɔnɔ ko dugukolo n tɛ foyi kalama na a kana na n da don kuma na n tɛ foyi kalama n'a sɔrɔ ni kɛlen don k'a ko se tentigiw de ma u bɛ nin munumunu caman kɛ sabula u tɛna information foyi sɔrɔ ne kan ayi nin ye nin tɛrɛ ninnu kelen ne ta ye a mana n ja cogo min b'a kɛ ten awɔ. Le Stifler. Domino. Na. N bɛ ka min f'i ɲɛna lamɛn kosɛbɛ dɛ ni cɛ ou bien muso bɛ denmisɛnnin na mɔgɔ sugu o sugu mana na a f'a ɲɛna ko n dalen don quoi i kana to mɔgɔ si ka don n kan yan bilen quoi walima i bɛna n lasun n bɛ n kun bɔ a tigi la ye vitre la n'a kan ka don ou bien n'a man ka don n b'o f'i ɲɛna quoi. E ka mara mun fakɛ kun to ka na i burankɛ hali o fana kana don. N ko mɔgɔ n'a nana dɔrɔn a f'a ye ko n bɛ sunɔgɔ la. Ala
Ta. Ni ka ni fin kasa bolen no. Ne yɛrɛ bɛna kamera bila n ka da la o la n sigilen n ka salon kɔnɔ n bɛ to ka a lajɛ mɔgɔ min kan ka don mɔgɔ min man ka don parce que ninnu bɛna dɔrɔn u bɛna ko ɲɛɲini de la quoi u b'u to nin na dɔrɔn ka i ka bisi kɛ po ye. Mbe. Ye mun ye tam? Joy. E ko ne Johnny ya. E tɛmɛna wulu de sigi ne tɛna kuma ne fɛ. E wulu de kɛ ne bɛ patron ko maa o maa bɛ don so kɔnɔ n'ale ma yamaruya di mɔgɔ si kana don. E ka patron de y'o fɔ. Ale de y'o fɔ ni e ye muso kisɛ e ka n tiri n tɛ ɲinɛ ka nɔrɔ. Ne tɛna n da don e da la sa. Ka nin da don ne da la. E bɛ se. Baby. Allô? Ana sugulu ye ya kuma. Donc bébé y'a fi ka gardien ɲɛna ko ne kana don ne ya. Hein? Comme mais Dada. Est-ce que a kunkolo ka ɲi? I jɔ n bɛna sisan n bɛna. I y'o de fɔ a ɲɛna a ka ɲi. Ni e ma bila bi ne bɛ bila bi. Imi tɔgɔ mun de bɛ yen? Mun de bɛ yen? Ne bolo n yɛrɛ ko mo sɔnna don. A banna e m'a fi ka gardien ɲɛna ko ne de kana don yan nɔ. Non bébé t'inquiète. Ne y'a f'i ɲɛna. T'inquiète. Ni mɔgɔ kirikaraw nana i kana sɔn olu ka don kan. Mais ne ma nin fɛn ɲɛna. Hein? E ko ni mɔgɔ ko k'a bɛ don. Voilà, n y'o de f'i ɲɛna. Bébé t'inquiète hein. Ni nana a ma mɛn quoi, nin ye gardien kura de a t'i dɔn quoi. Cɛ n'i m'i janto i b'i ka baara perdre manamana ko la dɛ. Kabako. Ni kabako yan wai. Abin. Nasa? Ai ne mo fa ina de nya fa ina nga kana tu mama mo de ka tu. E ne ma do jo du. Ne ma do mo mo te tu. Ai, i b'a fɔ a ɲɛna to a tɔgɔ mɔgɔ in jigin ɲɛ wa sinon nin ma ɲinɛ. Problem t'a la sa. E fana i ka nin ɲɛ kungo la sa. Ni ko ten. Ok. I ko ne ka moto san ko tuma fɔ don. Moto? Non, o géré la ka ban. O géré la ka ban. N ye cɛ wele suguba kɔnɔ. A ko k'a bɛna monter quoi. N'a monter la dɔrɔn donc u bɛna n'a ye quoi. T'inquiète. N y'a fɔ. I yɛrɛ b'a kalama k'an bɛ location de la. Wa i kun y'a fɔ n ɲɛna k'i aw bɛ location na. Sinon bi m'a jateminɛ de. Non, kana jɔrɔ olu la sa. I kunkolo ɲɛna dɛ. Ne y'o de f'i ye min ka di ye dɔrɔn ne b'o de kɛ quoi. Problème t'a la ni ne yɛrɛ filɛ nin ye terrain caman de bɛ n bolo. I b'olu fɔ ne ɲɛna. Ok, dɔ bɛ Senu, dɔ bɛ Ɲamakɔrɔ kurani na, dɔw bɛ Ɲamana ani Sirakɔ. Jawo yɛrɛ la an ka luwanse sigi yɛrɛ man ka kɛ yɛrɛ. E yɛrɛ kan ka so kelen ɲɛnɛma jɔ an ye yɛrɛ o la yɛrɛ. Ok, kana jɔrɔ sa i b'a dɔn kɛ ne fɛ dɔrɔn i ka da ne la. Fɛn o fɛn ka di ye n b'o kɛ problème foyi t'a la. I b'a dɔn bébé ne b'i fɛ. Ok, n b'a dɔn. N'i y'a ye déplacé ka na nɔfɛ c'est que i bɛ n fɛ dɛ. Sinon n bɛna taa terrain ninnu yir'i la parce que aw musomaninw filɛ an ma da na n'an ye kuma o kuma fɔ a b'a fɔ ko o ye bluffkanw de ye. N bɛna t'u bɛɛ yir'i la kelen. N'i b'a dɔn e tɛ ne nɛgɛ sa. Yɔrɔ non n t'o k'i la. Sinon a bɛ cogo di? E t'i dun? N b'a kan dɔɔni. I ko i bɛ anniversaire la? Awɔ. Wa n yɛrɛ kan ka cɛ wele kalo la a bɛ bɛn ma n b'a tila ka cɛ. Si tɛ problème ye. I b'i hakili to n ka kow la dɔrɔn o de ka di n ye. Problème foyi t'a la. Bébé. Daddy. Ni ne photo da? E y'aw ye. Tiens. Non vraiment n ka ko ka di ye. T'a kalama. Mana bɔ dɔrɔn hali ni mɔgɔ min ye n ka téléphone minɛ ni y'i ka bébé n ko walayi kelen kɛra kɔnɔ. Hein? Vraiment. N y'a confirmé. Bébé. Si ne tɛ sira ɲini. Kelen ya? N bɛ taa ci dɔ la ko n bɛ ka taa n b'a ka fɛn dɔ san sugu la. Ni jɔn ka tɛmɛ yan fɛ. Ne bɛna fɔlɔ. Cɛ hali an ma baro dɔn o i bɛ taa ka na? Awɔ n bɛ taa ka na ni n tilara n bɛ na. Ok, problème foyi t'a la. O b'a kɛ ten. Bye bye. Awɔ. Cɛ i kana mɛn dɛ. Awɔ n t'i mɛn. I bɛ taa ka na wa?
denmisɛnnin kɛnɛ yɛrɛ de bolo ouais c'est ça ni wari b'i kun i b'i profiter ne bilala enquête min na fo ne ka n bolola kisɛ ka ɲɛ cɛ in bolo ko e bɛna bila nin cogo de la tan a don ɛri n'a bɔ ɛri bɛɛ n bɛ yan nin ko in na voilà est ce que n tɛ ka gɛrɛ wari natɔla ye Derga sama, agak turun. Ne ya? Aw yɛrɛ. Non, ayi. Ai ne ma fɔ yo. Non. Ne bɛ gardien, ne ye gardien de. M'a dɔn, n'a ta, agak tu. N b'a fɛ k'i ɲininka dɔrɔn mago de b'i la quoi. Agak tu sa. Ça va? Ça va. Ko ka? K'a b'a kan? I ka patron a bɛ yen? Bɔra sɔgɔma de la. Voilà. Gɛrɛ. Ne yɛrɛ mago bɛ information dɔ de la quoi. N'i sera k'o kɛ a bɛ diya n trop. Bamanan. Ne mago bɛ faamuyali dɔ de la. A ka du taabolo la quoi. I b'a tɛ sigi fɔlɔ. Ayi ma tɛ sigi. I b'a tɛ sigi? Patron filɛ ka bɔ. I bɛ nin 400 minɛ. I b'o don te la fɔlɔ. 400. Yama. O don te la ni sini na ɲɔgɔn tuguni. Da la an bɛ ko caman sigi. I y'a mɛn. Ne ko i ka patron a bɛ mun baara de kɛ dɛ. Ayi non a bɛ dan cɛ dɔrɔn de quoi. Foyi tɛ bɔ a la an fila dɔrɔn n b'a fɛ k'a dɔn dɔrɔn de quoi. Ne t'a dɔn a baara min don a bɛ du bolo ka fɛrɛ ye. E t'a dɔn? A bɛ du bolo ka fɛrɛ ye. Denmisɛnnin fila yɛrɛ bɛ tɔgɔ n'a nɔfɛ. Olu bɛ don u ni kasi de bɔ f'u hinɛ bɛ ne minɛ. Kasi? U ni kasi de bɔ awɔ. Denmisɛnnin fila? Nkɛ olu ni kasi de bɔ. Waati bɛɛ olu bɛ na. Waati bɛɛ o bɛ na? Ok a bɛ ka baara dugukolo ka fɛrɛ dɔrɔn ne b'a dɔn a bɛ dugukolo feere. A tɛ baara wɛrɛ foyi kɛ o kɔ? Baara foyi. Kana fɔ ne y'a fɔ sinon ne ka baara bɛ tiɲɛ dɛ. Ayi non i kɛ pewu i hakilina kɛ kelen ye. Nin bɛ dan cɛ quoi. N kan ka min k'a tɔ la n yɛrɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ. N bɛ taa bitigi la. Kana fɔ k'i ne ye ɲɔgɔn ye. Yama merci kan bɛn. La ne ni faamu. Traoré de ka mɛ bi dɛ est-ce que t'a wele yɛrɛ ya jɔ m'a ɲɛfɛ dɔɔni a cɛ ne yɛrɛ muso bɛ ne ka tɛmɛ ah voilà c'est ça non repos Traoré tun b'a fɛ ka mɛn dɛ ça va c'est comment quand tu m'as reçu ko caman ka ɲi voilà comme n y'a f'i ye cogo min enquête a bɛ ka surunya kuncɛma yɔrɔ la ka ban sabula ka d'a kan kisɛ bɛ kisɛ la information caman bɛ yen n y'olu sɔrɔ n tɛgɛ kɔnɔ ka ban n'i y'a ye ne yɛrɛ ka bɛ to k'a f'i ye i ka don ni civil ye nin ko in na a jɔyɔrɔba yira ko in na yɛrɛ mais sisan ne mago bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de la ni sera k'o la sɔrɔ o bɛ diya ne ye kosɛbɛ sabula ka d'a kan parce que original a bɛ yen mais original t'a bolo a bɛ n'a fɔ copie de bɛ a bolo a yɛrɛ t'a kalama donc original in tɛ se ka bɔ cogo si la fo o de ka sɔrɔ donc n'o ma sɔrɔ dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc ni e sera k'o sɔrɔ même aujourd'hui ni sera k'a sɔrɔ d'ici demain ne bɛ na n'a ye ni sera k'o sɔrɔ kɔni an ka enquête nin y'a nɔgɔyalen a yɛrɛ tun ye dugukolo yɔrɔ dɔ yira ne la ahan a y'a yir'i la yɛrɛ a kun y'a fɔ n ɲɛna k'a kan ka dutɛrɛ papier dɔ di yan wa n'a y'o sɔrɔ ka ban dɔrɔn n b'a dɔn baara bɛɛ banna ka ban ahan mais a ye dugukolo joli de yir'i la ou bien a kelen de yir'i la a ye 4 ɲɔgɔnna de yira n na 4 de b'a bolo dugukolo 4 ahan o bɛ fan jumɛn de a ko dɔ bɛ Sirakɔrɔ dɔ bɛ Ɲamakɔrɔ kurani na Ɲamakɔrɔ kurani dɔ fana bɛ Ɲamana awɔ a yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ o bɛ Senu yan yɛrɛ ouais parce que Senu yɔrɔ in na n ka faamuyali la n ye faamuyali dɔ sɔrɔ mais denmisɛnninw ka kasiko in a ye ne tɔɔrɔ trop sabula ka d'a kan ne ni gardien ɲɔgɔn sɔrɔ donc u ka kare yɛrɛ kunna a ka gardien n y'a kɛ cogo bɛɛ la pour que o ka se ka dɔgɔnin fɔ n y'a la i b'a dɔn den ninnu yɔrɔ yatimɛ ko ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ bɛ ko ko la i yɛrɛ to yatimɛw la c'est à dire que den ninnu ta o ta k'ale jɛma don o don u bɛ don a fɛ yen o de ɲɛji de bɛ bɔ ale ye jɛma don o don da u bɛ taa fɛ yen u ni kumasuru ɲɛji de bɛ bɔ est ce que o ka ɲi adamaden i miiri don dɔ la i bɛ da i kelen na de
mais ni ko in sera kuncɛma yɔrɔ ba sɛgɛn kɔ o ye hɛrɛ de mais e k'i jija togo bɛɛ la i ka se ka papier in sɔrɔ n'i sera k'o sɔrɔ sisan a bɛ diya ne ye kosɛbɛ. n y'a mɛn n bɛ n jija ok halisa ka papier tɔ in sɔrɔ walasa denmisɛnnin ninnu d'accord jigi ka k'an ye quoi. Traoré o bɛ diya n ye trop. an b'a kɛ. ok non il l'appelle là on fait comme ça hein donc an b'a kɛ ten. wallahi cɛɲɛ kursi bannen nɛgɛ di ne tɛ mɔgɔ tɛ nin kɛ yan o de la n ko n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye i ɲɛ b'a la mun ye n ka terrain papier de terrain o terrain bɛ n bolo a bɛɛ papier bɛ bila ne kɔnɔ n tɛ nin yira bɛɛ la ni e yɛrɛ tɛ ya e yɛrɛ b'a fɛ ka terrain ko in jateminɛ jateminɛ min bɛ ɲamana n bɛ sɔn k'o k'i tɔgɔ parce que ɲamana filɛ nin ye yen yɔrɔ position ka ɲi i sɔn ka diya ne ye dɛ. yɔrɔ ale bɛ a wuli ninnu man di ye o awɔ i jɔra n bɛna ɲɛgɛn na n bɛna sisan. Ça va? Ça va. Comment maman est? Oui, maman. Et elle a déjà là. Je fais la chidola, nous venons la salle. Ah. La chidola. Et le gâchis gâchana? Et avec un tour de son, on va comment nous renvoyer. Il n'a pas mis au chila, mais c'est la soupe. Mais rapide. Ah ok, pour l'instant. Alors c'est une main. Il veut bouler dans le nez. Il veut tout le monde là. Mon chef, ouais il n'est pas venu comment me faire. a sɔrɔ la. Awɔ, a sɔrɔ la. N taara fɛ yen nɔ. A wulila a donna ɲɛgɛn na n ye nin papier in ta a ka minɛnw na quoi. ouais non félicitations nin ye yɛrɛ de don wa nin y'a original yɛrɛ de dɛ d'accord et voilà ce qu'on va faire comme wula sera ka ban donc sini à partir de 6 heures an bɛ jigin an bɛ taa an yɛrɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i bɛ da kan an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i y'a mɛn wa Problème foyi t'a la. non nin ɲɛna yɛrɛ de quand même n bɛ dɔ fara i ka jala kan Ne ka baara de don ne kan ka jija ka se ka nin tigilamɔgɔw de minɛ. Problème foyi t'a la sini wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Inch'Allah. Quand même, sisan ne yɛrɛ n bɛ nin garder donc ni a ko tɔ kan ka kɛ cogo min sisan ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ quoi. Quand même kana ɲinɛ sini 6 heures dɔrɔn an bɛ taga. N y'a bɛɛ fɔ. Non, tu as bien joué. Merci hein. Merci beaucoup. Le siffleur. Ne m'a fait un qui a mon boulot. Et patron, mais réunion de là-bas. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi? Ah. I bɛ nin dɔn? Awɔ. Voilà. N ka bébé de don, n ka bébé. I ka bébé de don. Awɔ. Bon, an na tɛ dɔwɛrɛ ye, an na bɛ dugukolo ko de. Sabula ka da dugukolo in i ta tɛ quoi. Dugukolo min papier min tun b'i bolo, copie de tun don. Donc Dugukolo jumɛn? I kɛlen don ka denmisɛnninw ka dugukolo ko mun ŋanamu. An taara ministère la, an taara récupérer, a original récupérer. Sabula ka da kan a copie de tun b'i bolo. Copie wa? Copie kelen de tun b'i bolo. Patron, est-ce que y'a ɲɛɲini ka ɲɛ? Ne ka papier bɛ n bolo yan. A lajɛ. E ta bɛ min? An ta bɛɛ filɛ nin ye yan, dugukolo n'a bɛɛ filɛ, tu tɛ da. Dugukolo naani yɛrɛ de tun don, kelen. E
e ni sɔrɔ cogo di Sida. Ça va. Nani. taa kɛnɛ ma fɔlɔ Bon, ka da ka fɔ dugukolo in i bɛ yan bila quoi. e ni sɔrɔ cogo di e ni sɔrɔ cogo di E m'a faamu. Sabula ka da kan i bɛ nin dɔn wa? awɔ Nin y'an ka complice dɔ de ye. An baarakɛɲɔgɔn dɔ don. complice wa Awɔ, kosɛbɛ yɛrɛ. Ale sababu la an tɛgɛ dara papier ninnu caman kan. Wa ale sababu la denmisɛnninw lafiyara. Donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taga denmisɛnninw bɛ n'u ka du kɔnɔ u fa tɔgɔ la sabula ka da kan olu de ta don. Ka taa min? Kuma caman tɛ min na. I bɛ yan bila yɔrɔ o yɔrɔ jɛ i bɛ taga yen de. Nin ye kɔni nin ye bolo kɛnɛ la pewu. Ne bɛ n ka baara de la. Ale bɛ ka baara de la ne y'a fɔ n seginna ka ye cogo min. Du in i b'a bila pewu i bɛ yan bila yɔrɔ o yɔrɔ jɛ i ka taga yen. Y'a mɛn? patron sisan Patron ko t'o la o. An b'an ka baara de la bi ma ne bila nin ko in na. N t'a dɔn ni hakili b'a la don dɔ ne nana yan ne tun bɛ ka enquête la a mɛnna ne nana nɔfɛ dugukolo ko la n ma se k'a ɲɛ sɔrɔ i bolo. sisan patron an b'a kɛ cogo min han Lamɛn tɛ nin na o i bɛ taa yɛrɛ de. Lamɛn foyi tɛ nin na. ne ka ne lamɛn tɛ sisan ne b'a se ka dɔw feere ne bɛ kelen di muso ma e yɛrɛ bɛ kelen sɔrɔ wala e yɛrɛ bɛ yɛlɛma i ka denbayaw donc an bɛɛ b'a ta sɔrɔ quoi han E m'a faamu hali bi an ka baara de don an bɛ baara kɛ ɲuman sira de kan an tɛ baara kɛ ka tiɲɛni sira kan ni tiɲɛni ko kun don an tun b'a kɛ mɔni wɛrɛ la min ni nin tɛ kelen ye nin y'an ka baara de e m'a faamu wa dɔ bɛ fɛɛrɛ kɛ sini an b'o d'i ma sini kɛnɛ an kana sɔrɔ i bɔra du kɔnɔ dɔ bɛ fɛɛrɛ kɛ i ka minɛ n'i ka fɛn bɛɛ yan i b'u cɛ i bɛ yan bila. mais n tɛ se k'an ka minɛnw bila kɛnɛ ma fo n ka yɔrɔ dɔ de sɔrɔ fɔlɔ n bɛ taa minɛnw bila yɔrɔ min i fana k'o lajɛ awɔ an k'o lajɛ ɲɔgɔn bolo. Bon i bɛ taga i ka minɛnw a bɛ se ka waatinin kɛ yan tɛ tɛmɛ tile kelen yɛrɛ kan donc i bɛ taa i bɛ yɔrɔ ɲini n'i ye yɔrɔ sɔrɔ i bɛ n'i ka minɛnw ta n'i mana o ta i ka minɛnw i b'u sɔrɔ da la a faamuna ne yɛrɛ b'o kɛ i arranger o de la n'o tɛ sinon a fɔra ko bi bɛɛ n'i ka minɛnw i k'a ci ka taga o de fɔra anw ye an kan ka e minɛ k'e datugu yɛrɛ de e datuguli de ka kan ne bɛ kɛ cogo di. patron n y'a faamuya sisan n b'i deli yɛrɛ de a b'a to sini ou sinikɛnɛ n bɛ yɔrɔ ɲini problème foyi t'a la n bɛ yɔrɔ ɲini an b'a fɔ ko nin ye copie de ye. Nin diya Dergɛ i ka minɛnw ta i ka taa ne b'o de f'i ye kana se problème ma ne bɛ ka i arranger de kana ne se problème ma. awɔ n y'a faamuya sa n bɛ taa yɔrɔ ɲini kɔfɛ n bɛ na n ka minɛnw ta i fana k'a t'o la n b'i deli yɛrɛ de. ne ye sini de d'i ma dɔrɔn an ka taa deli ye an ka taa ban ka jumɛn deli an ka baara de don nin ne collègue de bila ɲan ka taa an ka taa c'est quoi ça patron n'an ka taga an ka taa ban an kɔni ta ninnu ye an ka taga. don tɛ wele dɔn na dɛ n'a fɔra ko ne tun bɛ du ɲɛnama kɔnɔ mobili ɲɛnama bɛ n bolo terrain bɔ n bolo yɔrɔ bɛɛ k'o minɛna ne la bi ko sabula ne ta tɛ k'o ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye mɔgɔw bɛ ko o ko kɛ u y'a kɛ ɲumanya la o de ka ɲi ne nimisalen don n ka ko kɛtaw la bi sabula ni ne tun y'a kɛ ɲumanya la a bɛ se ka kɛ ne tun bɛ se ka kelen sɔrɔ den ninnu yɛrɛ bolo nka ne bilalen filɛ kɛnɛma hali taa yɔrɔ yɛrɛ tɛ n na du foyi tɛ n bolo bilen baara yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ olu ye n bila n mɛnna. Momer don tɛ wele donna Momer nata tɛ foyi dilan diɲɛ kɔnɔ ne kun y'i tilen ne kɔfɛ ne ye danaya min k'e ye ne den kun t'e bololankolon bila ka bɔ fɛn na abada hali n'a kun kɛra terrain kelen e kun b'o sɔrɔ mais e ma miiri ko bi bɛ se Momer se tɛ su ye sinon ne tun b'a fɔ n denw ye k'u ka terrain kelen d'i ma mais e ma miiri a bɛ ka mɔgɔw lasiran teriya ɲɛ pewu a kana teriya tiɲɛ. Momer ne ye minɛ ne ye kɛ n dɔ de mais e ma miiri ne denw ye nin ɲɛnimagoro bɛɛ k'e ɲɛna ne yɛrɛ halala du
ne denw b'a kɔnɔ e y'a feere k'a kɛ i b'a fɔ u bɛ luwanse la u gɛnna ka bɔ a kɔnɔ tilegan dere fɛ